yamana bɛ ka kɛlɛ ni nkalon de ye n'an ye guerre fɔ ou bien n'an ye lutte contre le terrorisme ou bien n'an ye opération militaire fɔ manipulation min bɛ senna ni tubabu médiaw ani rebelle ninnu bɛ k'o kɛ a bɛna fɔ de ko armée bɛ ka innocent faga. Oui, c'est vrai. C'est opération yɛrɛ tɔgɔ a b'a yirila anw ka gɛlɛya min bɛ anw kan quoi hali an tɛ se k'a bɔ an da la k'an bɛ guerre la tellement kan degunnen don sinon an bɛ cogoya di dɔw ma u b'o kuma ta b'o fɛnɛ ta ka segin an contrôle donc armée fana guerre tɛ guerre fɔ o tɛ foyi fɔ an bɛ mouvement stratégique de la armée bɛ ka bɔ yɔrɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la non nin y'a fɔ cogo ɲuman ye donc mɔgɔw kan k'a dɔn ko guerre tɛ marifa dama ye communication ka jugu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan parce que déjà u tun bɛ fɛ k'o manipulation min kɛ ça a échoué Touareg Kabilaw ni Bajan Agamatu ninnu bɔra ka déclaration minnu oui o dongo c'était vraiment pour que i b'a dɔn nin bɛɛ de kɔfɛ armée ye mouvement daminɛ ka bɔ Anefis pour que ka taa Kidal parce que labɛn bɛɛ kun sabatilen bɛ pour que min kɛra Benghazi Kadhafi la o ɲɔgɔnna de reproduit Kidal ka mɔgɔw bila u ka état provoqué armée mana wuli u b'a fɔ ko armée bɛna taa siya dɔ de faga donc on fait appel à la communauté internationale n'aw mana dɛmɛ don Mali fanga bɛna nin siya in faga même le 30 an hakili b'a la Agabas ye communiqué dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ k'olu déjà k'olu bolo marifa banna k'olu bɛ ka dɛmɛ ɲini ONU yɛrɛ fɛ o kɔfɛ Agabas ka kuma kɔfɛ u ye ko Kidal société civile o ɲɛmɔgɔ ye Mohamed Dagintala n'o ye Kidal dugutigi ye bi RPM député kɔrɔ don CNT mɔgɔ don ni Malick Diaw y'a gɛn sisan donc a tɔ ye Assimi ka tɔ dafa ka décret abrogé donc olu jɛra ka liste kɛ ka tila k'o adressé ONU na a kɛra o lettre kɔnɔ u b'a yira ko fɛn o fɛn mana olu sɔrɔ ko Faransi nɔ don jalakili min don c'est une façon ka Faransi sababu de dayɛlɛ Faransi ye donc u b'a fɔ ko n'an ma na nin dɛmɛ an bɛna kɛ complice ye crime contre l'humanité ou bien crime de génocide dɔ an bɛna kɛ o complice ye donc il faudra que an ka na joona Faransi jalaki kun ye nin de ye pour que ka sababu d'u ma voilà sinon accusation tɛ i n'a fɔ ko u nɔ bɛ ko dɔ la non c'est une façon parce que ni ne ko sisan ko Boumabel e de tun bɛ ka ne ka da kɔlɔsi i taara bon ni tiɲɛni fɛn o fɛn kɛra e de nɔ don e de b'i jɔ jɔyɔrɔ donc c'est une façon ka e invité e ka boli ka na ka n'i jɔyɔrɔ fa absolument filanan u ko k'u b'o adressé Algérie la ko ni Algérie de ye kelen ye tariku la bɛɛ Touaregiw bɛ Algérie u ye sigiɲɔgɔn ye géographiquement et puis ko olu ye Algérie dɛmɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ la donc ko Algérie bɛ se ka segin ka olu to cogo di Mali armée bolo Algérie ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ vagabond ma Algérie dɛmɛ o la dɛ Mali état de Algérie non vagabond ma dɛmɛ o la dɛ Modibo Keita ka fanga de ye Algérie dɛmɛ ka bɛn bɛɛ la bisimila Gawo fo ka Gawo ka muso d'a ma o tɛ vagabond ka baara ye sabanan u y'o adressé Turquie président k'o de bɛ ka drone feere parce que o ma se ka fura ye sɔrɔ fɛn min na o drone ye parce que Allemands ye minɛn d'u ma min b'u permet ka hélico bɔn ka sɔrɔ mais drone bɛ kabanɔgɔ sanfɛ de e tɛna dɔn ko drone yɛrɛ gulonnen bɛ kuma tɛ k'a bɔ donc ko Turquie de bɛ k'o feere anw ma donc u bɛ k'a fɔ ko Turquie bɛ ka Mali armée dɛmɛ ni minɛnw ye k'u bɛ ka silamɛw faga Kidal pourquoi o m'a fɔ ko Faransi sigilen bɛ ko silamɛw bɛ ka faga Kidal pourquoi o m'a fɔ ko Algérie sigilen bɛ ko silamɛw bɛ ka faga Kidal mais u sera Turquie président ta ma u bila silamɛya minɛn kɔnɔ kuma min bɛ Turquie jamanadenw dusu kasi u ka président kɔrɔ o ye nin ɲɔgɔn de ye i bɛ ɲinɛ l'histoire se répète Biafra guerre Nigeria 10 don yɔrɔ Faransi de tun b'o ko jukɔrɔ ka pousser Nigeria pétrole kama donc kɛlɛ tiɲɛtɔlaw bolo Angleterre de tun bɛ ka Nigeria état dɛmɛ o guerre in na maintenant pour que ka Angleterre jamanadenw dusu kasi ka bila Angleterre pouvoir la olu sen ka bɔ pour que rebelles ka gagner u ye journal Le Monde Francis service secret ani fɛnw ka mɔgɔ denmisɛnw su ni fɛnw ta k'a fɔ k'u ka sɛbɛn ko génocide Nigeria état bɛ ka génocide de kɛ o génocide ko Angleterre fanga de bɛ ka Nigeria état dɛmɛ o kan journal Le Monde fɔlɔ de y'a bila donc journal tɔw y'a a fɛngɛ tellement que images médias y'a bila cogo min tellement que images ye mɔgɔ choqué i b'a dɔn ko a image yera Angleterre population bɔra ka marché fanga contrôle tellement que c'était fort si c'était grave mais a y'a sɔrɔ Nigeria armée tilala bɔrɔntɔli la ka ban donc kɛlɛ tiɲɛna déjà heureusement donc u y'o ɲɔgɔnna de kɛ sisan puisque Turquie président ale wulilen bɛ ka jɔ ka Hamas dɛmɛ Palestine ko Israël bɛ k'o fa donc lui il est considéré comme le leader musulman min ye référence ye silamɛ jamanaw bolo donc u bɛna o bɛ yira position na comme si o bɛ ka silamɛw dɛmɛ Palestine silamɛ jamanaw sɔnnenba ye mais a bɛ ka minɛn feere Mali état ma o ye kafiri ye donc o bɛ ka silamɛw faga Kidal n'o ye terroriste ninnu donc olu mana fɛn sisan n'o image ye olu ka opinion ta olu mana siran u bɛ ka minɛn min feere Mali ma u b'a jɔ donc kuma la filanan sisan kunu fɛn min ye voilà n bɛna se i ka kuma ma pour que il fallait que an ka nin bɛɛ expliquer c'est très important Umar Mariko ka lettre in voilà o fana ye nin kelen de
comme Turquie président kana drone fait on m'a kameka innocent des femmes et en même temps qu'on va une puissance ou intervention militaire contre l'armée. Pourquoi? Parce que Omar Mariko Djenyogon il y a d'agalité. On est d'offier. L'année dénoncé il y a très longtemps. Il y a très longtemps. Il y a d'agalité. Mais Omar Mariko tara énorme nene tara ya de fait. Il est le seul homme politique militaire katakum an ya de sigra kuma guerre wulile. Omar Mariko. Demandez en aller essayer à propos katanya nega. Ma chaman kera kola. Mais nous, dans la partie politique, nous mettons les familles. Voilà, c'est ça. Il sera comment il y aura des massifs. Mais partout, la vraie question, il be mao maïka malikele, abebe ka malikele ni jamana reka sedode. Mariko ka parti. Hali sa parti teya. Abi, parti. Avec ka comment statique mais homme politique. Homme politique, président du parti politique. Mais ali sini état makma. Voilà. Il est alors que parti Chili est sous conduite ça y est. Taboui. Parce que dans la charte des partis politiques, les textes fondateurs de la Troisième République, Mariko Ndeata. Constitution bola, la charte des partis politiques au bola. Au lieu de comme parti fin ni agira Malika indépendance et contrôle Malika unité, souveraineté, intégrité territoriale. Koka parti Chikaboy. Donc au lettering, non seulement Djamana armée beka demeni semienu anjugu mafura sorola, ko fereli ka dabla. Pourquoi rebelle nunga kuma kofe? Il faut que Mali leader politique donne fana kakma. Gansante voilà. Pour que aga foko légitimité de do. Voilà un homme politique malien. Mi fana ya confirmé. Donc ça donne de la légitimité. En même temps, avec Mina Mifiri, Mali leader ou beka confirmé ko innocent de beka fara. Avec ça. Donc, Nimber et Sababula, dire pas qu'à communiquer. On ne parle pas de guerre, on ne parle pas de lui, mais on parle plutôt de mouvement stratégique vers Kidal. Donc, il y a mis retenu au premier paragraphe. Deuxième paragraphe, des actions combinées aéro-terrestres ont permis de mettre en débat les groupes armés terroristes. On a doumamela ni sanfamena au crash Sababouye. Bon, nous n'en avons minke. Façon samana kabula ou labana kabuli fusani joli donc on croit que les nani mona là mais intervention aérienne mais ici qui n'a pas intervention combinée ça fait voilà donc un mouvement mi keka bo anefis kat kidal sramina on a une ligne défensive do da c'est encore anti-avancé donc à la au combat des dames de na hier c'était le 11 novembre anga avion et mobili hakemi ke bugurunje kulujula mobili biworo aninani 64 pick-up. Armée au début pour tout là. Absolument. Donc, soyez rassurés, chaque étape de cette opération est soigneusement planifiée pour minimiser les risques pour la population civile. Donc, Moroko Aklisigi, armée avec la progression Minke, Barambikake, Allah Benendo, Kakrenkren, pour que Djamana Den Ganson, à Kololo Kanabioulou. Moroko Wafoko, depuis Clefla, à 30 km jusqu'à présent, ou pas Djabi de Flâner. Ni armée, ou faire avec Fiembre Mie, ni armée au Fiembreta. Chouichaya. Vous serez au vidéo ni fond. Tambeka Doudonfa, etc. Pour génocide de Bekake, crime de guerre, crime contre l'humanité. Donc pour cette raison, armée Bekatara, Doni, stratégiquement, ou t'es pressé. Maintenant, moi, nous avons position, mais Yoro Mununa, drone Bekolo Chichidron. Kidal do kona ou yana kambe anefis yorom yo wasoro drone talembe ou ka kolon do chichi fo Kidal chamanchel bon bibina Kidal ville kono ni mogombe mo don Kidal kika mo be wa nyinga wa fi ko groupe armé nous à quelle tête Kidal ville kono o no bando ubi kuma fina communiquer là on va dire kuma là absolument et amay ka di pas ka deuxième communiquer fina a kuma ni kanta net mais o ya so fina et pour faut dilado ya ka fo ko bali armé na kan moyen bain be ko oui c'est-à-dire qu'on a refait un travail en mobile. Très bien. Oui, mobile mon photo t'as publié. Berdem nous. Je crois que Béa est déjà. Nia ata kaladia ibta soro. France 24 journaliste terroriste demain. Wassim Nasser. Allez de là gagner. Imagine qu'elle nous publié le 4 octobre dernier. Ahmed Datig maintenant. Ah bien le 12. Le 12 novembre. Allez nous publié depuis le 4 octobre. Imagine mon nouveau quoi utiliser. Donc imagine que t'as réutilisé. Et puis au drone, au fana drone, à imagine clé, Al Jazeera fana de là a publié, ça c'était au mois de septembre passé. Donc, oui, moi, on file là. Oui, moi, on file là. Donc, nere kuna sobada na kaye ni photo bi fambe. Ku e dimi do Mali là, anga blende ou ni fond. Voilà, etc. Wa dabirandala, mais abe anya beta ka blanga page sans fait mo se kata laje. Abe photo kro ye septembre photo au lieu de talent flène ka utiliser neta. Donc, faisons attention à la désinformation. Kalon de do informateur.
Donc, et comment il faut pour que ça bi, Janjo mini au comme Tchétchène sans fait. Et bon, ma belle, on a sur la nous. Vraiment, armée Mali, Moro Kalane, on y kodona, on y stratégie militaire. Alhamdulillah, au Bambolo. Et il va dans Tchadien, Kobe Boani, avion de avion kana u nɔfɛ k'u ta Kidal ka t'u bila Gao u b'a sɔrɔ ka taa Tchad Mali armée ko k'a tɛ kɛ diyagoya a bɛna duguma sira de fɛ mankan cira ka ko fɛn kɛ Tchad ɲɛna ko olu ka armée ko force b'u la ko b'o disi gosi k'olu ye cɛw ye fo Serge y'a bila anw ka sɔrɔsi opération commandelen bɛ cɛ minnu fɛ ko n'aw ye den ye a y'a kɔrɔbɔ n'aw danbaw yɛrɛ la ko l'armée tchadienne est puissante n'aw ye den ye a ye an ka consigne a y'a sɔsɔ donc an y'u diyagoya u ka na duguma sira fɛ fo Gao donc ko bombe donn'u ɲɛ sira la donc an mɔgɔw bɛ k'u plaigner k'an ka mɔgɔw y'u diyagoya pour que u ka yɛlɛ bombe ni fɛnw kan kuma caman b'o da ka fɔ o la déjà Mali ye jɔn de bɛ taa bombe da Tchad MINUSMA tagatɔ ɲɛ terroristes ko MINUSMA ka bɔ yan u t'u ka revendication yan depuis siɲɛ caman u tagatɔ olu bɛ taa mun bombe d'u ɲɛ Mali y'o gɛn ko a ye taa u tagatɔ an bɛ taa mun bombe d'u ɲɛ an yɛrɛ presser bɛ maintenant jɔn de taara bombe d'u ɲɛ personne manipulation de pour que k'a yira ko gɛlɛya bɛ yen olu ni terroristes ye ɲɔgɔn jugu ye k'a sɔrɔ o mɔgɔ kelenw ye olu de Tchadien ninnu Tchad sɔrɔsi minnu tun bɛ MINUSMA kɔnɔ u ni filaw bɔlen don u ni an ka rebelle ni terroristes u bɛɛ ye suguya ye kelen ye donc o mɔgɔ kelenw de tun b'an ka camp attaquer tile fɛ MINUSMA don su fɛ terroristes don an ka camp ni base fɛn fɛn bɛ détruire a bɛɛ ye ni mɔgɔ kelenw de mais Korokaw an bɛ joli population les gens ont dit dénoncer Korokaw y'a dénoncé k'u tɛmɛ o tɛmɛ fo ka taa se dernier quart ma u tɛmɛna 13h voilà 13h45 est-ce que b'a dɔn quart nana dɔrɔn quart ye lamini voilà donc an ka mɔgɔw ye nin forceli min kɛ u kana duguma sira fɛ dabɔnkama de don c'était pourquoi parce que an ka mɔgɔw ka kan ka bɔ ANEFIS ka taga mɔgɔ n'u ye champ de mine de da Kidal ni ANEFIS ni Aguelou zone n'u ka a kɛ champ de mine de ye u yɛrɛ kelen de bi tɛmɛ sira dɔn donc u ye fan bɛɛ kɛ champ ye ka bɔ da ka kuba kelen bila voilà donc u bɛna armée piéger cogo de la an ka mɔgɔ tɛ se ka girin basa ka boli vitesse la on est obligé ka taga ni cogo de la donc n'an ye Tchadiens diyagoya olu kana duguma sira fɛ en ce moment an bɛ itinéraire sɔrɔ min ye sira jumɛn ye walima n'an ma ɲɛ an bɛ bɔ yan bɔra sira min fɛ an bɛ segin o fɛ an bɛ segin o o de ye sira jɛlen ye sira ye Allahu akbar jam toro don c'était ça la stratégie et Dieu merci Ala y'an dɛmɛ ka bɔ o sira fɛ et puis min kɛra surprise o la bi fana u kun kɔntelen bɛ u ka mine ninnu de ka kojugu u t'a dɔn k'a fɔ mobili dɔ bɛ yen Russie ka dɛmɛ sababu la o mobili tun bɛ convoi ɲɛma a photo b'i bolo mobili ye baara kɛ dɛ mine détectée ka détruit le convoi progresse dɔw yɛrɛ ɲɛna an ka mɔgɔw mana bila mine ni ɲɔgɔn cɛ champ na kɛnɛ mana ɲagami donc o ye Bafa ni Kilicɛ u bɛ an ka mɔgɔw bɛɛ kɛ Ala y'a to la mine ninnu a bɛɛ kɛra halaki ye u yɛrɛ ma avion bɛ k'u ta tiɲɛ cogo min dugumana na fana les troupes progressent n'i ye communiqué de lajɛ aujourd'hui DIRPA ye min kɛ ça en dit long. Toujours la conjugaison des forces terrestres, aériennes, des forces des FAMA a complètement dispersé les positions des groupes armés terroristes. Où il y a piqué fin fenda, où il y a Jean fin fenda, ambiscade fin tombé, qu'a bête détruit. Pour que qu'a progressé. Les rescapés, mon procotora, au lobo là, il y a la coulula. Le haut ni fɛnw ka taa u yɛrɛ an y'o mɛn bi minɛ u yɛrɛ sutura u taara ko Timétrine voilà kulu dɔ bɛ Kidal kɔfɛ voilà k'u bɛɛ tɛ ko wara bilen voilà la situation est sous contrôle bi communiqué dernier paragraphe c'est très important les opérations des FAMA continueront jusqu'au rétablissement complet de la sécurité dans la ville de Kidal et environ nin ye message jumɛn ye baara min daminɛnen filɛ nin ye nin ye Basira ka choc kelen de ta la ni a tɛ kɔ tigɛ fo an ka Kidal dugu kɔnɔna minɛ k'a lakana a n'a dafɛla bɛɛ nin opération min lancelen filɛ nin ye kunun ni bi nin ye sira dayɛlɛ opération i b'a fɛ ka kuma k'a jɛya opération in na u ye karakada bɛɛ suwa ka bolofara bɛɛ minɛ ka donda bɛɛ minɛ sisan nɔ u bɛ ka na duguba sigiw de minɛ sisan effectivement e m'a ye hali Aguelok an m'an da don yen na yan parce que u yɛrɛ kun ɲɛna ko n'an bɔra Tessalit de ANEFIS dɔrɔn an bɛna taga yen donc u bɛna taa piège dɔw da an bɛ sɔrɔ ka Kidal ko bɛ sumaya alors que olu dun ka base ye e m'a ye Mali centre ni fɛn caman mɔgɔ ninnu tununa yen mais e ye kuma min fɔ bi Kidal kɔnɔna la ɲani chef Daniel ka tuti filɛ nin a ye kuma fɔ dɛ a ko ko o kuma na bi Kidal situation c'est 12 11 mois 18h30 minutes fin des hostilités moins intense que les 11 yɔrɔ o ye k'a yira fɔ kun ka jugu ni bi ye tir surtout Dobi. Aucun combat à Kidal, toujours aux mains des rebelles de CSP. Dormir dans un seul pays parce que les Russes sont des socialistes d'opération nocturne. Et que Serge Kani tweeting,
minnu nin ye ka mɔgɔw jaabi minnu b'a la ko journaliste kan ka kɛ neutre de ye journaliste kan ka kɛ impartial de ye journaliste man ka commentaire kɛ a man ka hakilina fɔ i kan ka ko yira dɔrɔn c'est que i bɛ mɔgɔw de ye nin kuma na et puis parfois mɔgɔ minnu bɛ yen n'u kalannen don i b'olu de ye nin kuma na aw tɛ journaliste ye a ma journalistya kalan a foyi tɛ aw la aw de bɛ taa sigi ko journaliste kan ka baara kɛ cogo min k'aw de b'o fɔ ne ye ne ye journalistya kalan de je sais de quoi il se ninnu bɛ fɛn o fɛn na moyen de b'u bolo ka tɛmɛ ne kan u ye min kalan ne y'o kelen de kalan il y a pas de journaliste impartial il y a pas de journaliste neutre a tɛ diɲɛ fan si a tɛ diɲɛ fan si et puis journaliste ye format damadɔ de ye il y a le journalisme des faits o ye nin ko in syndicats ye lajɛ dɔ kɛ yan ka Bubamabel jaabi u ye nin fɔ Bubamabel ma u ye nin fɔ a ma donc e diyagoyalen don Bubamabel fana ka jaabi ye mun ye k'o fana ta k'a fila bɛɛ di mɔgɔw ma maintenant e ka kuma t'a la e ka hakilina t'a la ni rien c'est le journalisme des faits o ye reportage ni compte rendu n'a ɲɔgɔnnaw de mais il y a le journalisme d'opinion o ye chronique ye o ye éditorial ye o ye fɛn caman ye o ye journaliste yɛrɛ ka hakilina ye mun ye o genre journalistique kɔnɔ i b'o de ɲɛfɔ au-delà de sa journalistique kelen o kelen conviction dɔ de bi i yɛrɛ fana an bɛ cas de figure min na Serge Daniel bɛ baara kɛ média min kɔnɔ o ye média international RFI u ni France 24 bɛ baara kɛ mɔgɔ min ye journalisme étudié module kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ yen le journalisme et les relations internationales comment jamanaw bɛ ɲɔgɔn influencer à travers leurs médias Serge n'u y'o catégorie de ils sont en mission c'est des agents formés pour défendre les intérêts d'un pays jamana wɛrɛw kɔnɔ ani ko jamana ka influence n'o ka intérêt o défend wala jamana kɔnɔ. I dun ka nin fɔ Mali hakilimisɛnninw ye dɛ parce que olu minnu ko yɛrɛ bolo ko ni charge kumara charge bi nkalon tigɛ i b'a fɔ ko fɛn wɛrɛ bi n'i ye Bunteni lajɛ k'a ye fo ka taa fo rebelle ka yɛrɛ kulu la k'i dogo kulugu la charge ko Obi filila ko mais ko dégâts ma k'a la ko Obi filila di baara kan dan ma deli ka ɲɔgɔn ko dɔrɔn ka bombe fili mais tasuma t'a la. C'est très facile ne y'o de fɔ moyen de b'u ye ka tɛmɛ anw kan mais u tɛ fɛn dɔn ni anw ye a ka tuuti in kɔnɔ message saba de bɛ yen a si tɛ ɲuman ye.